E b'a dɔn ba ye ne baara de sa, sinon nin tɛ ne kɛcogo kɔrɔlen o. E yɛrɛ kan k'o dɔn, Rose. Han? A ni baara koyi. Ba ye ni na waati ne ye fɛn bɛɛ fɔ, i y'i yɛrɛ kɛ fatɔ ye komi wulu fatɔ ka don a ko la. Cɛ, Rose, o faamuya sa, i fana sa. Ne ye ne balimamuso de ye sa, i fana sa. Ni ne bɛ gɛlɛya kɔnɔna na, a ka kan i de ka ne bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na. Bien vrai que ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ k'aw tɔw wolo, mais a bɛ se ka kɛ hakili min b'aw la, o tɛ ne la o, Rose. E kan k'o faamuya sa, i fana sa. K'e bɔ gɛlɛya in na, i bɛ to nin gɛlɛya in kɔnɔ, maa si tɛ bɔ, mɔgɔ si t'i bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Rose, n y'a bɛɛ faamuya sa, an k'o bɛɛ kuma bila sa. E b'a dɔn, n'i y'a ye n ser'i ma bi, kuma wɛrɛ foyi tɛ, an ka fɛɛrɛ dɔ kɛ du in kɔnɔna na. Ni dɔ malola, a bɛ komi an bɛɛ de malola. E yɛrɛ kan k'o faamuya, parce que an bɛɛ de joli kelen o. Ɔ ee, n nana, n bɛna kuma i fɛ Mame ka ko de la. Baarakɛla mun bɛ yen, Bayini ko k'a y'a bila, wa ne yɛrɛ jɛra n'a ye ko n y'a bila. Bɛɛ ye baarakɛla bila. Ɔ, ni ba ye baarakɛla bila, ne b'a ta. Ee ayi, o ye balo kuma ye. Ne hakili la, anw bɛɛ de ye joli kelen ye. N'aw bɛnna mun kan, Rose, ne b'a dɔn e tɛ bɔ o ko kɔrɔ sa. E man ka na nin kuma ye, kana sɔn k'o kuma fɔ sa, o nin tɛ kuma ye. An bɛ ka ne bɛ k'a kɛ mun kosɔn, o ye Mame ye dɔgɔnin de ye. Ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ ka e wolo, ka Mame ninnu bɛɛ wolo. Ni Mame malola, an bɛɛ de malola. O an ka baarakɛla bila walasa Mame ka to sutura kɔnɔna na. E Ala, i komi sisan e ye ba ye ni furu, est ce que mɔgɔw b'o kalama? A tɛ so kɔnɔ, sutura la n bolo. Donc ne ye baarakɛla bila ka taa sa, Mame dun kelen ka kɔnɔ de da o la, o bɛ woyiba. Donc ne ka so la, ne b'o ta, n'a jiginna, an b'a furu ka di Mame ma. Problème jumɛn wɛrɛ bɛ yen tuguni? Fɛnɛ. E tɛ mɔgɔ faamuya, i tɛ faamuyali kɛ abada. Rose, mun faamuya ba ye? An bɛ nin bɛɛ la kɛ Mame yɛrɛ ka wele ka na, a kuma bɛɛ bɛ kɛ Mame ɲɛna yan nɔ. N b'a wele sisan. Ɛ, ma s'o la, n b'a wele telefɔni na. Mame, i ma wele dɔwɛrɛ foyi kosɔn. I kɔrɔmuso a ye ne wele ka na, a ye kuma min fɔ, ne yɛrɛ kun ɲɛ galen don, ne kun kan ka taa yɔrɔ dɔ la, mais tellement que a ye n wele urgemment, a ye kuma dɔ de fɔ n ɲɛna. Bon, ne yɛrɛ y'a ye kuma in ye hɛrɛ kuma de ye, parce que non, Mame, n lamɛn fɔlɔ ye. Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Voilà, parce que ne wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ ka e wolo, ka Rose ni tɔw bɛɛ wolo. Ne y'aw kɔrɔ de, mais ne Rose hakili ma kuma fɔ ne ɲɛna k'a ka ne ka i fana wele k'o kuma f'i ɲɛna. Ni e malola, anw bɛɛ de malola. Rose ko ko an ka baarakɛla in, an ka woro bɔ a nɔfɛ k'a furusiri kɛ, k'a ladon du kɔnɔ k'a d'i ma yan. Kɔrɔ, nin bɔra e de da. Mais Mame, o ye kojugu ye wa? Ayi, nin bɔra e ni Rose de da wa? Ne bɛ fɛ k'o de dɔn. Ne ye sɔɔri kɔnɔ kafiriden. Ee. E bɛ kɔnɔ da, i bɛ kɔnɔ da waliden na, hali n'a dɔ kɛra ne ka chambre kɔnɔ, e ma taa lada ne ka so kɔnɔ. Grand sœur, est ce que e ne lajɛ ka ɲɛ? Ne ni nin muso in ka kan wa? Donc ja, aw ye tere jugu. Aw bɛ fɛ ka ne ka Amérique taga de. Non, Mame, a ye sabali. O ma, aw tɛ ne bonya. Kɔrɔ, bonyali tɛ dɛ. Kɔrɔ, bonyali tɛ. E ye ba ye ni furu yan. Bɛɛ na ka si n'an ba ye. Sigida bɛɛ la, ne ye ma kɔ a kan. Misiri mɔgɔw ye ne wele a kuma na. Ne cɛkɔrɔba dɔ da fara a kuma kama walasa ka e sutura. A bi e bɛ n'i jɔ k'e bɛ ne lebu diɲɛlatigɛ la. Mame, i da to ba ne la. I ma miiri dɛ. I bolo ɲɔgɔn na. N y'a fɔ hali sini. E b'i da tugu Bayini kuma a da. I da tuguli min kɛ Bayini kan, i b'a tugu o kelen kan. N t'a tugu. E bi fɛnɛ baarakɛla ko in fɛnɛ, a bɛ furu k'a d'i ma, i b'i da tugu o kan i komi i da fɛn bɛ cogoya min na. Désormais, n tɛ fɛ k'i mankan mɛn, donc an ka kɛnɛ da. Rose, nin to yen. E ko k'e y'an sutura, wajibi an fana kan k'e sutura de. Ɔ ni ne ko n t'a la, n t'a la. Sutura in tɛ dɔwɛrɛ ye, ni baarakɛla furula ka d'e ma, o ye sutura de ye. O ka fisa mɔgɔw k'an tɔgɔ tiɲɛ o. Donc ne ka baarakɛla furu, ne ka Amérique ta k'a tiɲɛ. Grand sœur i ka kɔrɔkɛ y'i kafiri den ye dɛ. Bilahi e ɲɔgɔn kafiri den tɛ dugukolo kan. Mami, ka ne dɔgɔya. N y'a jɛ. Ka ne dɔgɔya. N'i bɛ se ka diɲɛ wuli, a wuli. N'i bɛ se ka Ala! barama kɔnɔ a kɛ. E Ala! Bon, baarakɛla ko in, n'i y'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ da kɔrɔkɛ a t'a la dɛ. N'i ma biriki da a dalen kun k'a kun ci, a k'a fɔ ma ko n tu ɲamɔgɔ. Walayi mami, ni ma miiri fa su ani ba su la, mami, walayi n b'i da k'i kan tigɛ fo ka dugukolo tigɛ a nɔfɛ. Mami, e bɛ ne dɔgɔya. Adama. Rose, i kama n bɛ mami to yen, walayi i kelen, i kelen kama. Rose, e de ye ne dɔgɔnin ye bi, parce que e de bɛ ne bonya. Ni ne ye mun fɔ, Rose, e de b'a, e de bɛ jɛn n'a ye, e de bɛ sɔn ne ka kumakan ma. Mais mami bɔra ne ka mara kɔnɔ. Rose bɛ e bonya, e sigida bonya, e misiri bonya. E y'an ka du bonya wa? Kana tun ka kuma i ma dɛ, n kɔrɔ. Walayi. Kana tun ka kuma dɛ. Ni ne yɛrɛ ye sigi ka lajɛ kɛ, e o maame o. Kana n tɔgɔ f'i da la bilen. Kana n tɔgɔ f'i da la bilen. Walayi. Ni n tɔgɔ f'i da la sisan, i b'a dɔn. I b'a dɔn walayi. N'i ye den tɔgɔ fɔ. Impolidenya ninnu, ne tɛ ninnu na o. N'Ala sɔnna ma, ko baarakɛla in bɛ furu ka don yan, hali seko t'o la, o tɛ Amérique, a taara mɔgɔ min b'a ka wari tiɲɛ, e na ta ko lɔgɔ tɛ Amérique, e tɛ o. N'i y'a ye mami ni bɛ nin jama jama. Bɔ ne la sa. N'i y'a ye mami bɛ ka nin jama jama kɛ. A y'a ayi sa. Walayi bayini sigilen, mami sigilen, mami tɛ sɔn ka nin kuma fɔ bayini ɲɛna. Awɔ, n'i y'a mɛn mame bɛ e dɔgɔya ta, a y'a ye e ma mara, e taar'i fa muso ta, e de mun si, o b'e bonya, a tɛ se k'e bonya o. Adama, ne yɛrɛ bɛ miiri kɔrɔkɛya yɛrɛ n'a gasi kama, kɔrɔya ye gasi ye, n'o tɛ ne tɛ e yɛrɛ bonya, parce que i ye mun kɛ a man ɲɛ, hali ne yɛrɛ bɛ ka maloya ne ye kare kɔnɔ. Rose, ne yɛrɛ bɛ ka maloya ne ye. E bɛ du kɔnɔ yan, kamalen dama min bɛ na i nɔfɛ yan, o bɛɛ olu olu y'an ka somɔgɔw de ye wa? Rose, sabali sa. Kana ne n'i ka ko da ɲɔgɔn kan dɛ. Ani n ka ko da ɲɔgɔn tɛ o. I b'i ta kɛ, n'i to i ta la, n bɛ n ta la, n to i ta la. Depuis kuma daminɛ, n y'a f'i ɲɛna ko ba ye ne baara de, sinon e b'a dɔn ne jogo t'o ye. Ne baara la de, e yɛrɛ b'a dɔn, e yɛrɛ bɛ ne dɔn. Rose, i pardon, ni ne ma baara, ne tɛ sɔn ka nin ko sugu nin kɛ. Non, walayi, i bɛ non. Ba in bɛ na, ni ba in nana, nin kuma bɛɛ bɛ ban. Wa baarakɛla, Rose, i. Ko ba y'i labɛn. Ni ba y'i bila, e b'i ta sisan. Ne ye mun f'i ɲɛna ka tɛmɛ, ne mago bɛ n da la kɔnɔ, ne ye kuma f'i ɲɛna cogo, ni kuma to ne kɔ, i m'a sɔrɔ i taara porte la. An k'o bɛɛ dabila sa, don bɛɛ tɛ ɲɛnajɛ don ye. Ne ko i kɔnɔ bɛ kalo joli? Ne t'a dɔn. Mame! Taa wele a ka chambre kɔnɔ, sɔrɔ. Mame! Mame, ne ko Binuba in, a kɔnɔ bɛ kalo joli la? Eh, grand sœur, ne bɛ mun dɔn kɔnɔmaya ko la? Ne t'a dɔn. Donc, an b'a ko ne y'a wele, an ko m'a furu ka d'i ma. An b'a lajɛ n'a jiginna, n'an bɛ se ka den minɛ a la. Grand sœur ko k'a furu wa? Mun furuko kuma bɛ yen? O kɔni tɛ ne ye. Ne i bɛ nin furu cogo di? E yɛrɛ grand sœur, ne yɛrɛ dabali de bɛ ban e la quoi. E t'i miiri de ka sɔrɔ ka kuma han? Mame o, e kɔni taara k'e bɛna waliden tiɲɛ. An ko k'an bɛ den ni an n'a jiginna an bɛ den minɛ la. N'a tɔ bɛ kɛ cogo min i ka kuma ɲɛfɔ e bɛ k'o kɛ dimi dimi ni fɛn Binba e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye? I grand sœur ne y'a ɲɛlen min sɔrɔ. A da fila ma ko foyi tɛ ne bɔ du in kɔnɔ yan. Du in kɔnɔ ne bɛ to yan nɔ bi. N'a ye ne labɔ du in kɔnɔ n bɛ taa n fa nɔfɛ ne fa ye an ka dugu la sobakuntigi de ye. Sisan morikuntigi de don. A b'i bɔ bilayi. A tɛ to e ka taa ta ne ni baden ka ɲɔgɔn. Taa ni kɔrɔmuso ka ɲɔgɔn. E ma bɔ ka ne neni ka ne dɔgɔya. Grand sœur o to yen sa. E b'a dɔn ne Ka tila ka ne bugɔ da la. Ne dusu de bɔra quoi i m'a faamuya. Wa e ta in bɛ corriger su in na parce que an bɛna vagabond de bila o bɛna i ye bugɔli min kɛ ka dɔɔni b'i tigɛ basa u b'i corriger yan nɔ. Grand sœur balimaya la an ka n'o kɛ ɲɔgɔn na sa. An b'a fɔ ka taa san ko a fa ye san somakuntigi ye hali n'a ma pase sɔrɔ mami ne m'a furu ne m'i hakili sigi ne bɛ pase d'a ma a bɛ taa ka na a bɛ kabako yir'i la i b'a ye. Cɛ t'i miiri dɔɔni aw yɛrɛ bɛ ka nin kuma in fɔ ka nin fɔ ka nin fɔ grand sœur fɛn min ne ma dɔ wɛrɛ yɛrɛ kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn aw ka tila ko nkalon da ne la mɔgɔ b'a dɔn ni mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ t'a dɔn wa. Ee mami n'a ye dɔ kɛ ɲɛgɛn kɔnɔna na. Jɔn fɛ yen o ye papi ka jugu kuma de ye sa papi ye kalabanci den de ye e bɛ taa papi fɛ yan o tɛ tiɲɛ ye an ye mun kɛ dɔrɔn e ka so kɔnɔ yan dɔrɔn e ka dilan sanfɛ a banna n'o tɛ ne ma foyi de kɛ ne ye ne kan ka ne sutura nin ko ninnu na e ye ne kɔrɔmuso de ye e ye ne baden de ye e ye sin bila ne y'a ta grand sœur e ma tila ka cɛ ye fɛnɛ sa. Ne fɛnɛ suturali kama kɛ ne ko n'a jiginna an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka den minɛ a la n'a bɛ se k'a labila. Ya grand sœur i fɛnɛ ka ne ye ko ɲuman lajɛ sa e ka nin totoroba in lajɛ ne bɛ fɔ nin ye sa grand sœur i fɛnɛ sa han. I fɛnɛ ye sɛ tunturubanin kɛ kuma sama ka don n'a ye sɛ furu kɔnɔ. Ayisa olu ye ko n'u wagati ne fari kun t'a cogoya la o wagati ninnu na i m'a faamu mais n kɔni bɛ min f'i ye i jɔ diɲɛ fɛn bɛɛ ka nɔgɔn mais fɛn kelen min b'a da k'a fa ye soma ye grand sœur nin ko in b'i bolo i dɔgɔnin kelen n'a sara o y'i kungo ye dɛ walayi bilayi. Ayi tilennenya t'a ee tilennenya t'a la n kɔni bɛ min f'i ye olu ye lalomadenw de ye ɲɛ t'a barabaden na an bɛ don n'a hakili de cɛ ka kɔnɔ in tiɲɛ dɔrɔn a banna. Aa. Ka kɔnɔ tiɲɛ ka waliden faga ne bolo kuma bɛ fɔ o. E y'a ye grand sœur i filila sa e yɛrɛ e ye naani cɛ o e ma sa o i bɛ s'a kɛcogo ɲuman na i den laban ye ko nɔ. Mami. Aa. Mami ayi grand sœur o to yen sa yafa. Ayi ayi mami yɔrɔ y'a f'i k'i yɛrɛ mara i tɛ k'i yɛrɛ kɛ laloma ya kɔnɔko kuma filɛ i filɛ k'i yɛrɛ ɲɛnabɔ o kɔnɔ n'i ye ne ka vi sɔrɔ dɔrɔn i b'i da fara. Awɔ i sɔnna o ma mais an ka fɛɛrɛ kɛ nin ta la an bɛ nin ta in tiɲɛ n'a tiɲɛna sisan kalo kelen kalo fila kalo saba an b'a futuku ka da la a bɛ taa yɛrɛ. Ne yɛrɛ b'o bɛɛ la o ne bɛ den dɔ la yɛrɛ bɛ ɲagaba la yan nɔ a ko bɛ koyi. An grand sœur aw ka du don dɛ nin du ye jahanama du ye kafiriden du malangolo du taacɛn du. I ta o laban kɔrɔ wula yan tɛmɛ. Ɔ ne taara. N dalen don sunɔgɔ la n tɔgɔ bɔ aw da yan ko yɛgɛyɛgɛ ne ye tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min da yan nɔ ko yɛgɛyɛgɛ n bɛ n kari o tigi kɔnɔ. E min to e tɛ siran ala ɲɛ e ni ala cɛ ne bɛ e bila n ka baara la e bɛ na ne ka wari ne k'o digi kɔnɔ ka dɛsɛ ka ne ka baara kɛ. I ja sigi fɔlɔ quoi ko min don i t'a dɔn est-ce que i b'a faamuya n ɲɛ bɛ na nin ne dɔgɔnin don a tununnen don so kɔnɔ nin y'a tile 15 de bɛɛ bɛ mɔgɔ bɛ k'e ɲini bɛɛ cogo bɛɛ bɛ donc e bɛ yan dɛ i b'a dɔn k'a fɔra ne ko nin b'aw ka so ne ma da la. Ne dɔgɔnin ka na yan. A bɛɛ ni ala cɛ mɛ mɛ nin bolo ka ne nin yan. Nin tɛ k'e nin walayi tɛ to yen. An b'a kɛ cogo min ayi ayi. Ne sabali. I bɛ taa n b'a nɛgɛ. Kamu n b'a nɛgɛ ka taa. A bɛɛ ni ala cɛ nɛgɛ t'a la dɛ nin han est ce que e yɛrɛ kunkolo bɛ ka baara kɛ yan a ma fɔ k'i dɔgɔnin dɔ i dɔgɔnin dɔ de mana na aw dɔgɔnin ninnu a nana aw dɔgɔnin nɔfɛ yan a bɛɛ ni ala cɛ su bɛ bɔ aw ka so yan bi n'i ma dɔ faga aw ka so yan nɔ e bɛ ne dɔn e bɛ ne dɔn aw ka so kɔnɔ aw bɛɛ bɛ ne dɔn ou bon ni san su bɛ bɔ aw ka so yan walayi bilayi. Ko n bɛ ka diya la o tɛ yan. Ka diya ne la. N'i ye tɔgɔ b'a nɛgɛ ka taa i b'i. Est ce que fa t'i la. Ii to. N'i ye ne fɛ ko n bɛ k'a fɔ yɔrɔ la n b'a nɛgɛ o tɛ yan. N'a kɛra an bɛ kɛlɛ dɛ. E ni jɔn ka kɛlɛ. E b'i yɛrɛ lafili ne ma de wa. Ne to ne fɛnɛ ne bɛ kuma. I ka Walayi bilayi su bɛ bɔ aw ka so yan bi. Ne bɛ taa mais n bɛ na. Su bɛ bɔ aw fa so yan. A bɛɛ ni Ala cɛ n bɛ dɔ faga ni t'aw ka so in tɛ yan n b'a ci bi. Ne ka segin ka na dɔrɔn n b'a ka du ci yan. Jeli sira wuli. Tuguni a? Ni ku d'a ma dɛ. Wai e b'i yaba yaba ne ɲɛkɔrɔ jɛ yɛrɛ ka donso ma se ɲinɛ faga ma. Jaw. Donc ne ka sisan zoni. Daga b'i bolo. I bolo nɔgɔlen bɔ n kan. A tagatɔ lajɛ.